taa nafigi diɲɛ la du in kɔnɔ yan nɔ hein ne munafigiya kɛ i bɛ tila k'i jɔ k'i ya munafigiya de kɛ kalabanci wololen fɛn min ne tigɛra e la i fɛ k'i bɛ mun ɲɛ sɔrɔ du in kɔnɔ yan nɔ walahi i bɛ mun kɔ i t'a sɔrɔ n'i y'i kɛtɔ k'a ɲɛ sɔrɔ fɔ ne su wa i ka da la k'a fɔ ne tɛ sa i ɲɛ dɛ i b'i sa ne yanni ne saya cɛ ne b'e faga fɔlɔ yanni ne ka sa i y'a mun kɛ e y'a mun kɛ e t'a dɔn ne m'a fɔ k'e ka bɔ du in kɔnɔ ne m'a f'i ɲɛna ne m'a f'i ɲɛna ko ne ko mun n'i tɛ se k'a to la k'i ka bɔ du in kɔnɔ wa i donnen don a fitidafɛ yala mun na a ti kɛ yan nɔ dɛ i tulo bɛ n na a fitidafɛ yala ti kɛ dɛ hali kunun kara bɔtɔla kara donna dɔrɔn a ma mɛn e donna kara donna dɔrɔn a ma mɛn i donna i bɛ tila k'i jɔ ka ne dalaminɛ de yan ni ne dalaminɛ n bɛ don i kɔnɔ sisan bisigi tɛ seli e bɛna o de fɔ ne ɲɛna ko bisigi tɛ seli yan mɔgɔ malo bali siri tigɛlen n'an t'an kolo jugu sago ye n bɛ taa ka na ne bɛ taa ka na ni ala sɔnna ma du in tɛ suma bi du in tɛ suma bi hali du in sɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ne donna du in kɔnɔ yan bi ni ala sɔnna ma i ɲɛ bɔnna a lajɛ bɛɛ i bɛ tila k'i ɲɛ turu ɲɛ na hali e tɛ maloya ne ma e ni ne de tun ye teri ye fɔlɔ e donna du in kɔnɔ ne fililen cogoya bɛɛ ma n'i ɲɛ bɛ kara la n'o f'i ɲɛna a mɛnna dɛ ka jumɛn daji tu e kɛlen ka fɛn daji kunu ko ne k'o da i tu ko ne bɛ ka mun fɔ a lajɛ bɛɛ ta cɛnbagatɔ e b'i si kɛ yala na e ma se ka furu ɲɛ walahi i bɛ yala kɔni ɲɛ nin bɛɛ ye ne cɛ nɔ de diɲɛ kuma mun tɛ kan u tɛ mun da ne kan ɲɛ togo tɛ nin furu in na ne bɛ nin furu in ko ban pewu yɛrɛ de pour que n ka lafiya e b'i yɛrɛ kɛ mun mɔgɔ sugu ye e sogo de bɛ ɲimi a buramuso mun i dusu kasi e fɛnɛ taara ala minɛ ka t'i yɛrɛ di kanku ma ta kanku k'e la jabata kanku bolo k'ale sogo de bɛ ɲimi ale bo de bɛ mankan misiri mu ale ye mun mɔgɔ sugu ye kanku bɛ kɛ mun mɔgɔ sugu ye an da la an tɛ ko don an tɛ banaku dun o ma bɛna kukala de ɲimi an tɛ na kukala dun mɛ buramuso fɛnɛ bɛna n ka denmisɛnnin kuma dɔ f'i ɲɛna dɔgɔkɛ muso de yɛrɛ de bɛ ka gɛlɛya awɔ ne lamɛn fɔlɔ sa dɔgɔkɛ muso de ye anw ye mɔgɔ tɛgɛ man ka si dɔgɔkɛ muso ma dɛ buramuso o bɛnnen tɛ e la hali fitinin ne bɛ bɔ ka taa e de ma ne bila ka taa ko n ka taa kuma karamɔgɔ fɛ o kɛra ne bɛ bɔ ka taa kuma karamɔgɔ fɛ ne bɛ na dɔrɔn kanku ne bɔra ka kanku sigilen to ne bɛ don dɔrɔn a bɛ zana ka fɔ daminɛ ko sen bɛ n yɛrɛ tɛ se ka segin a ka zana dɔw kan yɛrɛ mɛ est ce que a y'e tɔgɔ fɔ a y'a fɔ ko Absa k'e de ko don wa i kɔni fɛnɛ bagara ma dɛ min ka jugu ta tɔgɔ ma e bɛ fɛ k'a fɔ ko ne ye nkalon tigɛ ni kanku bɛɛ ma kan de don walahi bila an bɛn an bɛn ka tɛ dɛ ne bɛ ka kuma ɲɛf'i ɲɛna de komi e taara ka taa kɛlɛ kɛ k'a kɛ siyɛnta yɛrɛ e b'a dɔn o bɛnnen tɛ ni kanku ni ɲɔgɔn cɛ ne ka kuma b'o de kan siyɛnta in ma ɲi nɔ ne aw tun ye ɲɔgɔn jogi sisan dun ne yɛrɛ jɔlen bɛ yan ne tɛ se ka gɛrɛ de ne jɔlen bɛ yan ne ɲɛ b'a action bɛɛ la ni ne gɛrɛla a kana n'a wo ne yɛrɛ ka fanga dun tɛ ne na e ka b'o kanku ka bon o to tan sa ne ni kanku ka ko y'an ka ko de an bɛ bɛn a la i ye n bila ci min na n y'a fɔ karamɔgɔ ye a ko k'a tɛ se ka layidu d'i ma nka n'a sera yen n'a ko kɛra cogo min a bɛ kuma an fɛ wa a ye n ka ladilikan bɛɛ lajɛlen mɛn Aisha a mɛnna ne tun bɛ ka sɔn dina la kalabanciya na koyi sabula a bɛ wagati jan bɔ ne delila ka taa dina sigilen sɔrɔ a ba ka da la ne wari d'a ma n ka taa tulu san ka na di ne ma wari in taara kɔrɔ a taara tile bin ne ma ɲɛ foyi sɔrɔ wariko in na wa tulu fɛnɛ mana di ne ma n'i y'a ye karamɔgɔ bɛ ka nin kuma ninnu fɔ dina ma parce que denmisɛnnin b'a daminɛ dɔɔni dɔɔni i bɛ taa sɔrɔ tiɲɛni don n'i y'a faamuya e y'i ka mun tulu wari e yɛrɛ di dina ma k'a ka taa i ka tulu san jati a kɛra o mana e kun t'i mun tulu dɔn ne kun b'a dɔn nka ne y'a ci de n k'a ka taa tulu ɲɛnama dɔ ɲini ka diyan min bɛ se k'a fari lajɛ a don ne ma ɲina ne ma fili ne ye 5000 de di n'a ma tulu ma na wari ma na o ye kalabanciya ye wa o ye kilennenya ye o ye kalabanciya ni mansa yɛrɛ y'i ci karisa taa nin kɛ n'i ma fɛn sɔrɔ i bɛ segin ka na f'a ye karisa a ma sɔrɔ ou bien a kɛra tan tɔ i b'a tigi ka wari d'a ma a k'a fɔ karisa a ta ou bien i k'a di yan o bɛ bɔ mansa yɛrɛ de la tiɲɛ na ni dinɛ y'o kɛ a ko o tɛ ko bɛn ta ne yɛrɛ bɛ nin bɛɛ la ne ma deli ka nin ko ninnu misi karisa ye nin na walayi Ajaratu somɔgɔw baasi tɛ yen nɔ nse i bɔra min
Mara ci la. E kɔni ye wo ye bɛ ci la e ye wo ye bɛ ci la i tɛ n'i ka ci ninnu dɔw fɔ an yɛrɛ ɲɛna san ka to wulu dɔw dɔn ten N'i y'a mɛn kɔfɛ n bɛ dɔɔni f'i ye. Ajaratu kan jumɛn b'i da Kan foyi. basi t'i la Alhamdulilayi. o diyara n ye Aw yɛrɛ dun? ala kana basi kan ci Amina la yarabi. nse n bɛ don so kɔnɔ awɔ n buramuso n y'a faamu Ajaratu a bɛ di Ajaratu o tuma e ka cɛ ko in yɛrɛ kibaruya Wala a ko in bɛ ten. halisa ta tɛ ka minɛ sisi tɛ ka bɔ a b'a nɔ la ten tɔ Walayi. o mana e cɛ ye mun fɔ ko in na dun k'e tɛ segin o fɛ a ko i bɛ segin A tɛ ka foyi fɔ. A ko k'a t'a la. Et puis ne lajɔlen don. ko mun Ne lajɔlen don. kala jɔ cogo di N kɔnɔman don. ayi Ajaratu karamɔgɔ kɔni ta tɛ Safuru. O mun kuma ɲi? ayi foyi ni e kɔnɔma don Ajaratu O ma i ma da la. awɔ ne dara la e ye bɔ ni i cɛ fɛ yan ni sisan cɛ e kɔnɔma don Ajaratu o bɛ e bɔra ka sɔrɔ e kɔnɔma don Awɔ. N Ayi. bɛ se ka sira minɛ. N awɔ bɛ se ka taga. awɔ ta Allah ko bɛɛ dun bɛ k'an ka du in kɔnɔ yan fo ni ma min y'i ɲɛna fɛ ma min mɛn i tulo la nka a mana kɛ min ye ne bɛ nin ko in sɛgɛsɛgɛ fo ka n bolo d'a kisɛ kan Ajaratu kɔnɔma a bɛ ɲa n'Ala sɔnna Tanzɔgɔ i ni ko i ni ta i ni sisi i ni goni i ni bi i ni fura ne y'o de ye o k'i to sa la ka sa la ko dɔ k'i to do la ka do la ko dɔ kulo kunbɛ ani fuga kunbɛ est-ce que i ni ko kabiri ne bɛnbakɛw tile an ma tigɛ ɲɔgɔn na n'i lamɛn ani ɲaguma karamɔgɔ an ba kanku a kɛra fama ye dɛ karamɔgɔ a kɛra fama ye dɛ kɔri baasi tɛ baasi foyi tɛ yen somɔgɔw kɔri alihamudulilayi baasi tɛ yen baasi foyi tɛ n yen ba karamɔgɔ ne de famana dɛ o kɛra dɛ nka n'i ye n sera yan n kamana gannen don dɛ karamɔgɔ sunɔgɔ ye 100 ye kelen a tɛ da ne ɲɛ kan n si so kɔnɔ o gɛlɛyara dɛ kungo de y'a ne denmusonin sɔrɔ ne denmusonin tɛ so kɔnɔ mɔgɔw nana a minɛ so kɔnɔ n t'a dɔn mɔgɔ ninnu ye mɔgɔ sugu mun ye wa u ni n cɛ bɛnbɛnkan de don dɛ n cɛ bannen don ka tilen ye ka tiɲɛ fɔ n ɲɛna o ye ko gɛlɛn ye karamɔgɔ n'i ma wuli k'i jɔ n bɛ fɛ n ka malo dɛ nka nin tɛ baasi ye n bɛ baara in kɛ i ye mɛ n b'a kɛ bakɔrɔnbilen de la ni baara in kɛra a ko ɲɛ bɛ sɔrɔ ni baara in kɛra janfa o janfa bɛ ko in kɔnɔ bɛɛ b'i yɛrɛ yira kelen kelen ne soma sankolo ko ten o ti kɔrɔbɔ karamɔgɔ dun bɛ diya bakɔrɔnbilen o joli bɔn bakɔrɔnbilen n'an ko k'an b'o ɲini o bɛ taa 7000 la karamɔgɔ 7000 tɛ n bolo dɛ nin ko in yɛrɛ kamana gan fɛ hali ne tɛ ka se ka taa baarayɔrɔ la sisan ne yɛrɛ bɔra ni 6000 de ye n b'o d'i ma wa hali k'a fɔ ko essence mun bɛ ne ka moto la k'a bɛ ne se so kɔni a bɛ n kamana gan kosɛbɛ nka n bɛ 7000 ye n bɛ 6000 d'i ma parce que ni 6000 de bɔra so o tɛ baasi ye i bɛ se k'o di 6000 bakɔrɔn kɔni bɛ sɔrɔ kɔni o bɛ sɔrɔ karamɔgɔ ni nin ko in ɲɛsira ka sɔrɔ a bɛ diya ne ye dɛ A ne ɲɛ- filɛ nin ye ka n jigiya wari bɛɛ de ta ka di i ma a ɲɛ bɛ sɔrɔ dukɔnɔmɔgɔ bɛɛ de kɛlen don k'i ɲɛ tana kɛ ne ye ne sinamuso karamɔgɔ yɛrɛ kɔrɔmuso u si tɛ fɛ ka ne ye u ɲɛ na tuguni jinɛ yɛrɛ minɛlen u fɛ ko in maloya mun bɛ na hali ne tɛ fɛ ka se n si so kɔnɔna na ni ne ɲɛ dara ninnu ka kuma suli ko ba de don maloya b'i ni ka n faga n si so kɔnɔ kanku n bɛ nin d'i ma n'i taara du kɔnɔna na i b'i jija cogo bɛɛ lajɛlen la i bɛ nin kɛ du kɔnɔna cɛmancɛ la k'i hami d'a kan ni denmuso in bɔli ye
i y'a faamuya i bɛ tasuma bila a la tasuma in bɛ wuli dɔrɔn dugu bɛ jɛ dɔrɔn i denmuso bɛ na nin ye jumɛn ye nin ye fura de ye nin ye marifamugu de ye janfa o janfa b'a ko kɔnɔ janfa in bɛɛ bɛ tiɲɛ su in na n bɛ don n ka cɛminɛnw kɔnɔ ka n ka jow sɔn ni bakɔrɔnbilen ye ni ala ka jɛ ye i denmuso bɛ na karamɔgɔ n'o kɛra ne fana mana baara daminɛ ne ka kalo fɔlɔ ne bɛ ja wari kɔ n b'a ta k'a d'i ma n fana y'o layidu ta ye n y'a mɛn ni ala sɔnna taa n ka fɛnw k'a kɛcogo la ni ala ka jɛ ye dugu bɛ jɛ dɔrɔn i denmuso bɛ na ne de ko ten n ka karamɔgɔ problème wɛrɛ bɛ yen dɛ karamɔgɔ tun bɛ ne bolo kɔnɔ karamɔgɔ tun bɛ ne ka tafe ko na nka sisan karamɔgɔ bɔra ne ka tafe ko na karamɔgɔ tilara ne na kolokoto hali karamɔgɔ tɛ fɛ ka ne kumakan mɛn tuguni ne ma n'a fɔ k'a jɛlen don karamɔgɔ b'a fɔ k'a finnen don an ka basi yɛrɛ tɛ ka fin tɛgɛ kelen kɔnɔ tuguni ayiwa o tɛ baasi ye ayisa de ta ye fɛn bɛɛ ye sisan nɔ n'a ye karamɔgɔ ja a bɛ si ne fɛ yen n'a y'a ja a tɛ si ne fɛ yen nɔ a bɛ se ka su naani kɛ ayisa fɛ yen ka sɔrɔ a ma don ne fɛ yen ayiwa o tɛ baasi ye i bɛ taa don wɛrɛ i bɛ na o lajɛli tɛ se ka kɛ bi an b'o lajɛli kɛ a to n ka nin ɲɛnabɔ fɔlɔ n y'a faamuya i y'a faamuya n y'a faamuya an kana kow don ɲɔgɔn kɔnɔ karamɔgɔ n'i sera ka ɲɛnabɔ n ye layidu mun ta ye ni ala sɔnna ma n b'a ci ma a bɛ Wa ɲɛnabɔ fɛnɛ, a bɛ ɲɛnabɔ n bɛ moto kura san ka d'i ma a bɛ ɲɛnabɔ ni ala a bɛ sɔnna ɲɛnabɔ ni ala sɔnna kɔni nin ko kelen kɔni n bɛ nin ɲɛnabɔ karamɔgɔ o bɛ diya n ye kosɛbɛ ni ala sɔnna n bɛ sira ɲini sira bɛ yen awɔ ni ala ka jɛ hakili yɛrɛ ami ami aba ani mago ɲɛ koyi a bɛ ɲɛ ni ala sɔnna ma bamakɔ musow yɛrɛ koyi wa muso ye a kɛnɛyara koyi nka a b'a la ko kara k'o t'ale bolo bilen nka n'a nana a bɛna n dafalen sɔrɔ o i jɔ n ka n ka wari ta ka bila n kun fɔlɔ kolo masa bi jara dɛ 6000 na n k'o bila n kun ko Tarawele ka so bɛ yan yɔrɔ la ne yɛrɛ y'a ɲini ka dɛsɛ n ma se k'a ye n tɛ k'a ye misiri la tuguni nin ko in fɔ ala ka fara ne kan na dɛ Tarawele ala ka teli n'a ka ciri Kulibali kɔri baasi t'i la baasi tɛ yen aw bɛ yen awɔ i jɔlen bɛ yan dɛ awɔ kɛ y'an ye komi n tɛ k'i ye misiri la sisan awɔ a bɛ tile damadɔ bɔ n tɛ k'i ye misiri la sisan cɛnin yɛrɛ yɛrɛ la ne famana misiri ta ma barisa kow calen don dala nin wagati la i yɛrɛ don baasi t'i la baasi tɛ n na aw bɛ yen awɔ komi ne yɛrɛ ne tɛ k'i ye misiri la sisan n t'i ka yɔrɔ dɔn n kun bɛ k'i ɲini n sɛgɛnnen yɛrɛ de nana n jɔ yan sisan dɛ e ma n ko kelenna kuma yɛrɛ de la tan awɔ kɛ jati ne tɛ ka taa misiri la sisan barisa kow calen don yɛrɛ a ma nɔgɔ dɛ c'est vrai komi n yɛrɛ bɔra waji la ka na awɔ fɔlɔ tiɲɛ don bon n ka madamu ka ko de don awɔ a ko yɛrɛ ne n'a tɛ ka ɲɔgɔn faamu bilen bon ne mana essayer an ka kuma ka bɛn parce que fɔlɔ la a tɛ ka ne yɛrɛ lamɛn bilen yɛrɛ de quoi bon n ko ne bɛna kuma ni e ye donc an ka essayer an ka fɛɛrɛ ɲini a ko la quoi parce que a ko bɛ fɛ ka ta ka ne yɛrɛ bolo da Kulibali e yɛrɛ bɛ n'a fɔ ko musokɔrɔ n'a fɔra muso kelen e tɛ se k'o mara ko n tɛ se k'a mara wa i dimi ni muso kɔrɔ a ye ko kɛ ko min ma ɲɛ ne bolo i b'i muso dilan de o e ni muso ye wagati joli de kɛ nin ko kurutu karata la a bɛ taa e fɛ yen siɲɛ joli a bɛ taa yafa ɲini na i ma yafa a ma o tɔ la e bɛ fɛ ka yafa cogo di ne kuma foyi tɛ ne ma min fɔ e muso ɲɛna walasa a bɛ se ka taa yafa deli fɛ cogoya min na wa a ko n ma k'a taara yafa deli fɛ siɲɛ caman i yɛrɛ de ma sɔn ni muso bɛ taa yafa deli fɛn fɛn na ne fɛ a laban a b'i pɛrɛn-pɛrɛn ne kunna ne dun mɔgɔ min ye ne tɛ jɛn n'o ko suguya ninnu ye a y'a fɔ e sisan k'a ye pɛrɛn-pɛrɛn dabila ne bɛ yala k'a ɲini n bɛ fɛ an ka ɲɔgɔn faamu de parce que de b'a ta ne fɛ yen nɔ a yɛrɛ position bɛɛ changera ne ɲɛ kɔrɔ a kɛra komi n'a fɔ ne muso fɔlɔ min bɛ n bolo i b'a ko a changera de quoi i b'a k'o tɛ o fana kɔrɔ n m'a dɔn n'i bɛ ka min don a kulo la yan t'a dɔn n'i bɛ ka min don ni muso kulo la yan champion ne tɛ ka foyi don i muso kulo la i ni muso ka bɛn ka di ne ye kojugu nka tiɲɛ yɛrɛ la e bɛ ka taa ni ko ye cogoya min na fo ka ne yɛrɛ décourager parce que n'a fɔra ne yɛrɛ cɛkɔrɔbatɔ wulila ka taa e fɛ yen ka taa kuma i fɛ walasa i bɛ se ka yafa i muso in ma cogoya min na jaabi bɔra a la e bɛ fɛ ne ka mun de f'i ye
Baasi t'a la ne bɛ n ka yɔrɔ f'i ye n b'i muso sɔrɔ yɔrɔ f'i ye i bɛ taa ni aw bɛnna a la i n'a bɛ taa n'a ma bɛn a la ne kɔni tɛna gɛn ka bɔ n fɛ yen nɔ i y'a faamuya ne tɛna gɛn ka bɔ n fɛ yen dɛ ne muso n'i y'a ye ne muso y'a somɔgɔw to yen ka taa e fɛ yen u se ko dɔ de bɛ yen nɔ n'o tɛ se ka kɛ o e bɛ taa muso b'a ka minɛnw cɛ i bɛ taa i faso la e tɛ taa i faso la f'e bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ la k'i teri muso fɛ yen ka tila ka t'o kɛ o ko laban kɛ a tɛ ne yɛrɛ lamɛn bilen donc n y'a faamu e tun bɛ fɛ a ka mobili ta ka taa village la faso la o la o tun y'a ko bannen o tɛ wa ayi o tun t'a bannen dɛ an tun bɛ solution ɲini k'a dilan kɛ a tun bɛ solution ɲini awɔ i dun ka solution ɲini o de da ka di i la dɛ k'a mɛn fɔlɔ a Tarawele hakɛ to i ka numéro di yan parce que tɛ baasi e ye cɛ de ye ne fana ye cɛ de ye an kana an dogo ɲɔgɔn na dɛ ne ye ko in dabɔ mancakɔrɔba de kama k'an muso texte k'a lajɛ n'a sɔrɔ a bɛ n fɛ n'a tɛ n fɛ tiɲɛ don ne muso kɔni kalabanci don nka n b'a fɛ dɛ a negebɔ n na fana mais ko bɛ ka taa yɔrɔ min na a bɛ fɛ ka taa ka ne yɛrɛ bolo da tiɲɛ yɛrɛ la bon ne bɛ fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ko in dilan a kana na tiɲɛ wa i ka numéro di yan i cɛkɔrɔba t'o manjakɔrɔbɔ han cɛkɔrɔba ko de b'o la a yɛrɛ i nin ka bon sisan i nin ka bon yɛrɛ de fo e b'i muso labila k'e bɛ ka manja kɔrɔbɔ ni kamalenba denmisɛnnin ye min d'a kan i n'a faamuya a filɛ n wele wagati min ka di i bɛ n sɔrɔ n ka so awɔ n bɛ tila k'i sɔrɔ k'a mɛn ko in a kana tiɲɛ an Tarawele Oui. Rentrez. Oui, ça va. Ça va. Bien la Ça va. Korbasti. Ouais. Ko se ka sigi. Ouais, sigi. Sigi wala be. Ça va. Ah, ça va. Korbasti. Ça va. Bien Ça alhamdulillah. va. N yɛrɛ bɔra commissaire ka bureau kɔnɔ sisan. Ouais, exactement. Mission tellement dɔ de kun cunna kan. A tagar'o la quoi. O de ye tiɲɛ. Ne y'a essayé ka jouer ka dɛsɛ, n ma se k'a sɔrɔ. Ouais, bon e yɛrɛ ko mun kɛ yɛrɛ a kɔntalenba dɔ de kɔrɔ ne fana kɔntalen fana don i kɔrɔ ka fara o fana kan. I m'a faamu parce que anw yɛrɛ ka baara yɛrɛ mun ye denmansa bangebaga minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ bɛ ka tɔgɔ n'u yɛrɛ ɲɔgɔnna kɛ o yɛrɛ b'an dɛmɛ an ka baara la kosɛbɛ i m'a faamu i den bɛ siraju wa k'an wele k'an bila a la i m'a faamu bon o fana bɛɛ b'an ka baara la nɔgɔya an bolo quoi sinon a yɛrɛ b'an bolo baasi foyi t'a la baasi foyi t'a la ok awɔ problème foyi t'a la Dina i kun bɔ yan Madinɛ. patron a kɛra cogo di Miiri de janya la kojugu. cogo di Yala est ce que n'a bɛ se ka ɲɔgɔn ya? i n'a bɛ se ka ɲɔgɔn problème foyi t'a la mais i sigi pangan ye bala fɛ Sarja Dina bɔ ka a da fa ma n'a fa ka ɲɔgɔn ye Dina. Sigi. Ko ka diyara n ye baasi t'i la Baasi bɛ ne la dɛ. baasi b'i la Komi ne lafiyalen foyi de tɛ ka so in kɔnɔ yan. Soso bɛ ne kin. Tuba fitini bɛ yen. I ma ne fasa cogo ya. ɲɛ b'a la
Papa ne ye mun dɔn sisan ni ne kun y'o dɔn fɔlɔ walahi ne kun tɛ sɔn ka nin ko in kɛ. Papa ne b'i deli Ala kama i k'a fɔ ne ma n tɛ don a ɲɔgɔn wɛrɛ la bilen fo k'an sa. Madina e b'a dɔn a man di ne e ka hali su kelen kɛ yan yɔrɔ la nka Madina ma choix di ne ma i ye nin kɛ ne ma diyagosa ye barisa n'i kun ye kɔnɔ fɔ ne ɲɛna a mɛnna sisan b'a sɔrɔ an kun ye solution sɔrɔ a la a kun tɛna se fo nin yɔrɔ ma bilen nka ne y'i nɛgɛ ka dɛsɛ walasa i bɛ se ka ko in dabila ka dɛsɛ nka i m'a dabila tiɲɛ yɛrɛ la filɛ condition min na ne m'i fa kɛ a man di ne ye i y'a faamu nka n bɛna min f'i ɲɛna i jija i y'a faamu n'u ye fɛn fɛn f'i ɲɛna i k'a t'u ta la lala u b'a nɔgɔya quoi i y'a faamu u mana fɛn fɛn f'i ye k'i k'a kɛ ten i jija i k'a kɛ ten tɔ n'u k'i ma k'i ka tɔw d'u ma i tɔw yɔrɔ fɔ dɔrɔn n'olu bɛɛ minɛla n'aw bɛɛ ɲangilila n'aw y'a dɔn ko aw filila ni aw yɛlɛmana n b'a dɔn u b'aw bɛɛ bila i y'a faamuya i kana to i ni maa si ka se ɲɔgɔn ma i kana na agent foyi dɔgɔya yan nɔ wa min ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye jogo min b'i la i b'i jija Madinɛ n'i bɔra i ka se ka jogo in bila Papa ne ye jogo bila depuis ɲa. i jija nin ka kɛ jogo in bilalen ye Madinɛ i y'a faamuya N y'a faamuya. baasi t'a la ni Ala sɔnna ma a bɛ ɲɛnabɔ n tɛ se ka layidu kɔni d'i ma nka n bɛna n jija i y'a faamu sergent a ka dumuni filɛ nin i bɛ dumuni kɛ n bɛ tasa kɔnɔ duguma i y'a faamu Papa e bɛna taa so ka ne to wa? Madina a bɛ kɛ cogo di ne tɛna se ka taa n'i ye Papa taa ne ye so sa. Bi kɔni da bɛ Tarawele la sunɔgɔ tɛ yan a bɛ dɔn k'a fɔ ko ne kankun ko bɔra ne kankun nana an bɛ ɲɔgɔn na o tɛ kɛlɛ ban kan ye dɛ k'a jɛ ka dɛmɛ bɛ tigɛ ne den kama a ma sago dɔn ne bɛ ka da yan yɛrɛ de a bɛ ka sigi ka taa min mun ye ne sɔrɔ foyi ma ne sɔrɔ a sababu juguya fɛn fɛn bɛ du in kɔnɔ ni Ala n'a kira sɔnna ma a bɛɛ bɛ ban a ye ne lajɛ a bɛ ka dabali jugu mun ni yebali fɔ mun da ne den na ni Ala n'a kira sɔnna ma a bɛɛ siri jugu bɛ tigɛ sisan a b'a ye ne fɛnɛ y'an ka donna n ka kɛtaw la n donna n ka minɛnw na sababu juguya siriw de a bɛ tigɛ dabali jugu fɛn fɛn bɛ ka kɛ ne den kama Kanku nin fɛnɛ ye mun kɛ to ye ni Ala n'a kira sɔnna ma a bɛɛ bɛ dɔn sababu jugu a bɛɛ ka malo ne den mɔgɔ y'o kɛ Ala k'o kɛ mɔgɔ m'o kɛ Ala k'o kɛ ni marifamugu in mana ci so in kɔnɔ bɛɛ ka lebu mɔgɔ jugu fɛn fɛn bɛ nin du in kɔnɔ bɛɛ ka lebu wa ne ka sababu jugu ne b'a dɔn dɛ nka ni dabali ni ye dabali jugu tigɛ siri tigɛbaga de ye ni Ala n'a kira sɔnna marifamugu a bɛ dabali jugu tigɛ a ko n ka hamina d'a kan dabali jugu kɛlen don ne den kama mɔgɔ y'a siri tigɛ Ala k'a siri tigɛ hali t'a dogo a mana diya k'a fɔ ko ye soma fɛtagala ye a tɛ foyi kɛ n na mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen nɔ bi k'i mago ɲɛna i wulila k'i jɔ de i wulila k'i jɔ mɔgɔ si sigilen mago tɛ ɲɛ sirijugu bɛ nin ko in na wa nin bɛɛ sababu jugu ninnu ye ba a taara kilisi min ka so kɔnɔ kɛ ni marifamugu in tɛ yan ni Ala sɔnna ma a sisi bɛ bɔ tile yɛrɛ b'i ni ka ne ta tiɲɛ o fɛnɛ sara Zena kɔni a bɛ mɛnɛ a sababu jugu ninnu a bɛ tan dɔn a bɛ kɔnɔntɔn dɔn ne bɛ tan dɔn i ma ye a bɛɛ taara a ka so fan fɛ sababu jugu ninnu a sisi bɛɛ na taa a ka so fan fɛ wa a fɔra ko ni dabali jugu in bɛ fan o fan fɛ k'a sisi bɛ taa yen de ni Ala n'a kira sɔnna ma aw fɛnɛ dabɔw ye sunɔgɔtɔ ye ni dɔ bɛ ka muso ka bɔ ka dala minɛ ni dɔ bɛ ka muso ka bɔ ka ne kankun dala minɛ n bɛ kabako yira o tigi la sisan dabali jugukɛla baara jugukɛla Absa i ma ye e dɛsɛra ka furu wa Ayisa o sigilen min o ma se ka den d'a kɔ la wa o tɛ den wolo abada Ayisa i b'i si kɛ den na n'e mɔ i la i k'a fɔ ma tu i k'a fɔ tu ɲamɔgɔ den tatɔ filɛ jugu sago ninnu buramuso a fɔ kankun laban t'a naso nin ma ta bi ta ye marifamugu yɛrɛ de ye ne m'a fɔ i ko kankun tɛ changer buramuso walahi de Ala ye hali n'i nana ni kuranɛ ne bɛ n bolo da la kankun tɛ changer kankun fila sacogo de la tan
o de kama b'a fɔ buna hadamaden mɔgɔ ɲuman a tɛ se ka kɛ mɔgɔ Fo ka jugu ye diɲɛ wuli a tɛ se wa ka kɛ. mɔgɔ jugu yɛrɛ fana tɛ se ka kɛ mɔgɔ ɲuman ye Ayi mɔgɔ jugu bɛ kɛ mɔgɔ ɲuman ye. mɔgɔ jugu tɛ kɛ mɔgɔ ɲuman ye sinon ni kanku tun bɛ kɛ mɔgɔ ɲuman ye walayi kanku ka bana laban min tun kɛra bi kanku tun tɛ sɔn ka segin nin kɛwale kan Mais kanku tɛ se ka changer min yɛrɛ bɛ ni dabali bɛ est ce que kanku b'a kalama ko Madinɛ ka ko in ko mɔgɔ ko tɛ ko ala ko de don wa n'a sɔrɔ n'anw se b'a la min kɛlen filɛ Madinɛ la a kun tɛ k'a la o. ni ala tun bɛ se ka anw ŋaniya an dusukun bɔ k'a da kanku ɲɛkɔrɔ bi walayi kungo tun bɛ se ka kɛ ne tun b'a bɔ k'a da ɲɛkɔrɔ walasa a k'a dɔn k'a fɔ ko minnu bɛ ka kɛ anw sen tɛ ne bɔra ka kuma min f'e ye sɔgɔmada in na o kuma kelen de tɛ nin ne ye kanku ɲini kanku fɛ ko anw de bɛ ka jɛ ka fara karamɔgɔ kan pour que ka Madinɛ coron k'o don ko o de kama ne ko ni ala tun bɛ se k'an dusu bɔ k'a da kungo tun b'a kɛ ne tun b'a ɲini ala fɛ a k'a kɛ mais dun ko tɔ bɛ kɛ gɛlɛya. kanku filɛ a sacogo de la ni buramuso a kɛra n kɔ a kɛra n ɲɛna kanku b'a bolo k'i don dɔ f'a kala n'a ma kɛ i ka tigɛ n kɔni tiɲɛna ko in bɛ ka taga ne bolo da n buramuso walayi bilayi ko in bɛ ka taga ne bolo da. A bɛ cogo di? A bɛ n'a fɔ sɛji mun ne kɔnɔ dɛ. O de la e kun b'a dɔn ko min na. Ne b'a dɔn min na kɛ. E delila ka gɛrɛ bila ni kuma ɲɛ. Walayi. Wari baasi la. N'i bɔtɔla min ta? Sufi n bɔra yen fɛ kɛ commissariat la. Madinɛ ka ko la. Awɔ, n kun taara an denmuso la yen nɔ. An denmuso la yen. A yɛrɛ bɛ lahalaya jumɛn na cogo? Bon, i b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ kɔni na u bɛ ka corriger ka ɲɛ yɛrɛ de. Barisa jigisɛmɛ kuma dɔw yɛrɛ bɔra a yɛrɛ da kɔnɔ bi. Olu ye n fa kojugu. Bon, ne kɔni min f'i ye o la Kara. Kana n'a hinɛ minɛ dɛ deni masaya la ko parce que u bɛ ka corriger. A t'o bolo. E yɛrɛ bɛ k'a fɔ k'a bɛ ka jigi sigi kuma minnu fɔ ani kuma ɲɛnama minnu ka bɔ a da. I k'a to yen hali n'i t'a sɔrɔ u bɛ ka fɛn de k'a la mun bɛ digi a nin na jago a taara dilanni min na ka dilan. Nin ye mara yɔrɔ de ye. N y'a faamu baasi t'a la nka i b'a dɔn ne ka du kɔnɔna yɛrɛ de ka kalan n y'o f'i ɲɛna a tɔ de bɛ ka juguya ka taa fɛ. Mun b'o kalaya tuguni? Bi yɛrɛ ne ye yɔrɔ k'a essayer k'u lafaamuya ka kuma ɲɛf'u ye cogo na sugu bɛɛ lajɛlen na bon u y'a kɔfɛ au final u y'a yira n na k'u y'a faamuya mais a ma nɔgɔya dɛ. Jɔnni wulila tuguni? Bɛɛ kun wulilen don kama n kɔrɔmuso n muso fila u bɛɛ kun wulilen don kama mais alhamdulilayi n ser'u la u ye faamuya kɛ. Tabarikala. U ye faamuya kɛ mais kanku de ma se k'a ku. I b'a ale ka ko kɔni dɔn. I y'a ye sa. Dugumɛnɛ sɔgɔrɔ tɛ kelen ye. O dɔrɔn de don. N b'o to ta la. Baasi t'a n'a la. yɛrɛ kuma ɲɛ dɛ. Ni nin ko nin bɛ nɔgɔya waati min na walasa i ka dukɔnɔmɔgɔw yɛrɛ k'i jɔyɔrɔ dɔn dɛ. A ka di ne ye an ka taa waati kurun kɛ dugutaga dɔ la. An k'o yɛrɛ dama to ɲɔgɔn fɛ o n'a bɛn a kan. N'o ma se ka bɛn a la e yɛrɛ ɲɛna o n'a bɛn ale kɔ. Tiɲɛ don. Baasi t'a la. Ni nin wagatinin tɛmɛna i y'a fɔ cogoya min na an b'o ko programme. Est ce que n tɛ taa changer ka na? Awɔ n bɛ taa n bɛ fini yɛlɛma n bɛ tila ka na i y'a faamu. N'Ala sɔnna ma. Kana te min bɛ min ka to dɛ. Ne yɛrɛ kun na n k'i tɛ te kɔnɔ. Ayi a to yen n bɛ changer sɔnni ka na i b'a sɔrɔ a su. Baasi t'a la. K'an bɛ Sufi. K'an b'o fɔ. Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc voilà, ni anga série kura ye Sinaya. Donc aga blog kuna sisan i jɔ k'a ɲɛfɔ a ka faamuya. Donc Sinaya ale ni fantanya ni Ala sɔnna ma o de bɛna continuer ɲɔgɔn fɛ. Les obstacles de l'amour an b'o jɔ fɔlɔ o bɛ dan épisode 1 na. J'espère que ɲɛfɔli kɛra la sisan. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ ni mɔgɔ min mago b'an na ka ladilikan d'a ma ou k'i hakilinata fɔ an ɲɛna i bɛ wele kɛ an ka numéro de téléphone na. Bon sponsor fana o ye aw ka numéro ye a b'an wele ni mɔgɔ min fɛ a ka produit ka bɔ an ka film na. Merci beaucoup. Ciao ciao. Sɛgɛn tɛ mɔgɔ si danbe ye nka k'i yɛrɛ to a bolo o de bɛ se k'i kɛ bolo kɔfɛ fɛn. Thompson on the track. Ko bɛ ka ɲagami bolo ko bɛ ka feere k'i bolo mobili kelen tɛ kara fɛ asa villa ni kelen tɛ kara fɛ ko bɛ ka ɲagami bolo
Come ka ferege bolo nigga si kelen te kara kwa sa girl si kelen te kara fe oh mama ya fanema oh mama ya fanema donu mi be kan koroni fo be jigi be kan shi be ka korogata alsa fo shi dumanya o tu madare do wal majula moye bawa mama be jigi la kasurata don sedala Muna be balima, kasoro nema so shilema. Nebe nga damune la, baba kuko nga natayana la. No ke, lebe be fe, lebe be deme, lebe nonu, deme puluga deme de. Lege si dege de, iga stradi ma nege nga deme de. Limati deme de, ubi dege ni shinga nege na fro bigere de. Ne tushi yoro do, mo shigana ne soro yoro fo. Ne tu songolo do, mo shigana ne songolo fo. Ne tushi yoro do, mo shigana ne soro yoro fo. Ne tu songolo do, mo shigana ne songolo fo. Kara dize, ngofo ben korofo, kasoro karama fen fo shima. Mama dua usama nine masame chama ki. Chendo koga chan, siraka janga bebe nya. Njula moga jam, dangwan balga profo igla. Ni warte karate doso, million saigo karate doso. Ni warte karate doso, million saigo karate doso. Karabanyo na bolso, bolo na kasoro alije doso. Mame se kulo la interior legi toto. Deception, Coca deception, Coca deception. Come gagnerani bolo, come ga ferege bolo, mobili kele de cara faire sa finali kele de cara faire. Come gagnerani bolo, come ga ferege bolo, negezi kele de cara kwa sa girzi kele de cara faire. Oh mama, ya fanema. Oh mama, ya fanema. Donu mi beka, koroni fo be jigi beka. Shibeka korogata, alsa pushi kumanya. C'est l'habitude de dire Alzadar. Bujazi, plombier de la service de Kinyamana. Sena Wati Banks. Colo, le compositeur. Yo, répétez comme c'est Thompson Beat, man. Infinity.